ɲankuma Mifa production jabarani lajɛbagaw sɔgɔmada in na Mifa production cɛdenw wulila ka don dugu kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko micro trottoir a bɛ kɛ aw denmuso a n'aw balimamuso de fɛ Labati Duniya bi ni thème ye jumɛn ye Asimu de bɛ fanga la nin waati in kɔnɔna na jamanadenw bɛ se ka mun de sɔrɔ ka fɔ Asimu ɲɛna yaasa jamana in yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na halisa an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ok, merci beaucoup madame. O ɲininkali diyara n ye parce que fasoko de don donc a ka kan an bɛɛ hakilina ka sɔrɔ. Bon, i ye mun fɔ transition ko kan c'est vrai an bɛɛ wulila ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ka kɛlɛ kɛ pour que ka se ka fanga in bi parce que an y'a ye an ka jamana kun gouvernelen tɛ a tun bɛ i n'a fɔ jamana mun don i komi marabaga t'a la mun ka di mun ye o b'o kɛ terroristes bɛ yan fɛ. Donc franchement an bɛɛ wulila k'an cɛsiri pour que fanga in bɛ se ka changer cogo min na bon ala nana ka n'a ye Asimi ninnu nana o ye transition sigi bon maintenant ma wagati wɛrɛ fɔ mais an bɛ transition wagati mun na sisan je dirais que ne kɔni hakilina na kow bɛ ka fisaya vraiment yɛlɛma caman de bɛ ka don kow la donc n'i y'a ta mun yɛrɛ bɛɛ bɛ se ka mun yɛrɛ remarquer population bɛɛ bɛ se ka dɔ fɔ mun kan o ye sécurité ko ye. N'i y'a jateminɛ san damadɔ san kelen yɛrɛ kɔfɛ an kun ka sɔrɔsiw jadisiw de tun bɛ taa sɔrɔsiw yɛrɛ yɔrɔ ɲini ka bin u kan ka taa kanw ci mais alhamdulilayi an bɛ don min na i komi bi Mali sɔrɔsiw de wulilen don olu de bɛ ka jadisiw ɲini jadisiw de bɛ k'u yɛrɛ ɲini sisan olu de bɛ ka boli sisan donc côté sécurité on n'a pas besoin k'a ye médiaw kan on n'a pas besoin k'a ye Facebook kan k'a ye WhatsApp kan. An yɛrɛ balima minnu bɛ yɔrɔw la yɔrɔ minnu na ni mɔgɔ kun tɛ se ka taa yen fɔlɔ olu yɛrɛ de b'an wele k'a fɔ an ye ko sisan vraiment alhamdulilayi sécurité bɛ ka na mɔgɔw lakana bɛ ka sabati mɔgɔw hakili bɛ ka sigi donc vraiment moi je pense que o ye hakilina ɲuman ye donc an bɛ se o cadre kɔnɔna na an maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan i b'a fɔ mɔgɔ kelen k'an ka transition dɛmɛ parce que u bɛ baara mun na vraiment a bɛ san damadɔ bɔ régime caman tɛmɛna ni baara ɲɔgɔn ma se ka kɛ armée bɛ ka équiper sécurité bɛ ka na. Bon, ali embargo ni fɛn minnu b'an kan u bɛ k'u seko kɛ alhamdulilayi an ka jamana kan bi yɔrɔw bɛ yen nɔ embargo t'olu kan mais fɛn dɔw bɛ yen olu da ka nɔgɔn Mali la ka tɛmɛ yen kan donc hali embargo in u bɛ ka na ni stratégies ye ka bɔyɔrɔ wɛrɛw ɲini maliyɛnw ye ni an ka fɛnw bɛ ka se ka don et vraiment ne kɔni bɛ mun fɔ maliyɛnw ye an k'u soutenir k'a lajɛ ka se ka wagati d'u ma wagati mun ye raisonnable ye même ni 5 ans in ma se ka di an ka wagati dɔ kɔni di mun bɛ se k'a to u bɛ se k'u ka baara ninnu baara ɲuman ninnu fɛn fɛn daminɛ u bɛ se k'a kuncɛ cogo min na ni an ka élection bɛ kɛ élection ɲuman ye kalan min mana ta ni président mun tara bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ dɔn président mun ka tali la n'u b'a fɔ o ma président légitime o bɛ se ka baara fana nɔgɔya président sigilen ye donc ne kɔni hakilina min bɛ ne bolo sisan fɔlɔ o ye nin de ye. Ok ne fa ye merci. Bon, ne bɛ ka min fɔ jamana in vraiment mɔgɔ ni hamina ko ɲuman b'i la jamana ko la hasini bɛ baara min na bɛɛ kan ka tugu a kɔ bɛɛ de kan ka tugu a kɔ a y'a jira k'a fɔ ko vraiment jamana in na mɔgɔ bɛ yen min bɛ se ka jamana bɔ dingɛ na n y'a faamu k'a fɔ ko Hasimi maa min don maa ɲɛnɛman don mɔgɔw kan ka tugu a kɔ nafolo ko tɛ o jamana ko de don n'i sera ka jamana bɔ dingɛ na min bɛ kɔfɛ o ye e de ta ye ala ta n'a kɛra mɔgɔ min ye ala ye mɔgɔ min bila ɲɛma maa tɛ se ka bɔ a la donc vraiment an b'a fɛ bɛɛ ka tugu a kɔ tugu ka ten nɔ tɛ dɛ tugu a kɔ parce que jamana kanu b'a la a b'a fɛ jamana ka taa ɲɛ a bɛ min na caman tɛmɛna u m'a ɲɔgɔn kɛ a n'a ka denmisɛnniya bɛɛ a y'a jira k'a fɔ ko jamana kanu b'a la donc an b'a fɛ jamana ka taa ɲɛ ne kɔni hakili la mɔgɔ i kɛra cogo cogo an ka politiki bɛɛ to yen i bɛ politiki to yen i bɛ jamana lakana dɔrɔn ni jamana jɔra k'a basigi politiki bɛ na kɔfɛ n'a y'aw ɲɔgɔn kunforoko bɔ mais a y'a to jamana ka wuli a ka wuli yɛrɛ de a y'a to yen a k'a ka baara kɛ ani shogel bɛɛ a y'a to a ka baara kɛ kuma caman in man ɲi an ka baara kɛ dɔrɔn baara dɔrɔn ye mɔgɔ mun nafa an ka baara kɛ voilà c'est tout ce que je peux dire.
bon ne ka hakilina ye mun ye anw jeunes ni bon an ka fara ɲɔgɔn kan an ka président dɛmɛ n'an farala ɲɔgɔn kan ka président dɛmɛ bon o kɔni o de ye ne ka hakilina kɔni y'o de ye quoi et bon a banna quoi. D'accord. Performance mi fa mɔgɔw fo n b'aw fo kosɛbɛ aw ka nin baara in na ka d'a kan aw sababuya la population ou bien citoyen ka message bɛ passer n bɛ foli lase aw ma ka tila ka foli lase maliden bɛɛ lajɛlen ma ladilikan min bɛ ne bolo nin wagati in na ka di transition mɔgɔw ma précisément le colonel son excellence le colonel Assimi Goïta o ye a ka dɔ fara cɛsiri kan ka se ka bɛn ni sabati la nati jamana kɔnɔ ka jamanadenw hakili sigi halisa sécurité ko la u bɛ belebeleba la u bɛ caman na nka u ka dɔ fara o kan walasa jamana kɔnɔdenw ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ sécurité kɔnɔna na u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ lafiya kɔnɔna na donc n bɛ se k'o ladilikan di u ma an b'u fo u ka cɛsiri la halisa. Donc n b'aw fo des fois mɔgɔw n b'aw fo kosɛbɛ a n'aw ka cɛsiri la parce que baara in tɛ baara nɔgɔma ye aw yɛrɛ bɛ mun na déjà ni yɛrɛ ye jamana jɔ ye fɔlɔ parce que ka wuli ka mɔgɔw ɲininka o hakilina la o ye baara ɲɛnamaba de donc min bɛ hakilina min bɛ n bolo k'a fɔ Asimu ye ani jamanadenw bɛɛ ye o ye cɛsiri ani baara ye parce que mɔgɔ tɛ se ka continuer ka compter mɔgɔ wɛrɛw kan k'o de bɛ n'i dɛmɛ i ka baara la i yɛrɛ de b'i jija i k'i ka baara kɛ k'a se a dan na. Bon, caman kɛra mɔgɔw kɔntanenba de don sisan mais dɔ ka fara kan hali sisan parce que n'i ko jamana o k'a sɔrɔ jamanadenw bɛ ka se ka dun ka fa sɔrɔ jamanadenw bɛ se ka lakana jamanadenw fana kɛnɛya bɛ yen donc n'o tɛ yen dɔrɔn i b'a ye a bɛ gɛlɛya bɛ na donc walasa gɛlɛya in kana se an ma sisan an k'an jija hali sisan bɛɛ ka baara kɛ parce que mɔgɔ kelen tɛ se k'a kɛ n'a danna Asimi kelen ma a tɛ ɲɛ donc fo an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ k'a se a dan na an kana compter mɔgɔ wɛrɛ kan bilen an yɛrɛ k'an jija côté plan bɛɛ fɛ an ka se ka fɛn dɔ kɛ économiquement surtout parce que n'i y'a ye mɔgɔw bɛ kule ni sɛgɛn b'an na a bɛ tan dɔrɔn économie de tɛ ka bouger donc actuellement bi yɔrɔ min na bɛɛ b'a dɔn fɛn bɛɛ jɔlen don donc u ka essayer ka hakilinaw bila sira kan minnu bɛ se k'a to baara bɛ se ka kɛ jamana bɛ se ka a yɛrɛ ta ka sɔrɔ an ma ɲɛbɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ en même temps n kumana économie kan ni an ka kalanko fana jateminɛ sisan denmisɛnninw caman bɛ minnu tilala kalan na baara t'u bolo dɔw fana bɛ yen nɔ u bɛ kalan na mais u tɛ taa ekɔli la kalanso cogoyaw ka gɛlɛn kosɛbɛ yɛrɛ de donc u ka jateminɛ kɛ o fana na parce que jamana tɛ se ka ɲɛ ni kalanko ma basigi jamana tɛ se ka ɲɛ ni économie ma basigi jamana tɛ se ka ɲɛ ni kɛnɛya ma sinsin donc olu u ka jateminɛ kɛ u la kosɛbɛ yɛrɛ de o ci kɔni n bɛ fɛ Asimi k'a mɛn kosɛbɛ a fana k'a jija o côté la denmisɛnninw ka baara ko a tɛ se ka baara di bɛɛ ma mais u ka baaraw créer minnu na bɛɛ bɛ se ka baara kɛ u ka infrastructure ko créer u ka usine de production ani usine de fabrication caman créer walasa jamana bɛ se ka jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka baara sɔrɔ ka se ka jamana ta ka bɔ an bɛ nɔgɔ ni gɛlɛya minnu na voilà o de ye hakilina min bɛ n bolo ka fɔ Asimi ye. Ayiwa o tɛ baasi ne ba n'i ye ɲininkali k'o la an bɛ dɔ wɛrɛ kɛ an b'a fɔ a ye jamana kɔnɔden bɛɛ ni sɔgɔma fɔlɔ Asimi a bɛ sira dɔ kan sira min ka ɲi nka a ka suma a suma ye mun ye parce que fɛn fila bɛ jamana kɔnɔ fɔlɔ n'i ma maga olu la hali ni ye san naani élection kɛ a bɛ kɛ fu fɛn fɔlɔ o ye constitution ye filanan o ye fichier électoral ye ni nin fila fɔra k'o jɛ hali ni i bɛ ka nana tugun a ye min kɛ a tɛ se ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ parce que lutte in yɛrɛ nafaba kɛra mun ye o ye o de ye a bɛ kɛ leçon de ye mɔgɔ dɔ ma maa min bɛna kɔfɛ min y'a kɛ o tɛ a kɛra min na o tɛ min bɛna o kɔfɛ lutte kun ye o de ye o tuma Asimi bɛ sira min kan a b'a la ka yɔrɔ min fura a k'a furan k'a jɛ yanni a ka taa bon furan waati de b'a la fana furantuma de b'a la o ye mun ye kuma bɛ tiɲɛ don a baara b'a la kɛ nɔrɔ la kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ ɲɛ b'a la mais o ye armée kunda ye mais politiquement o baara ka suma parce que o tɛ dɔwɛrɛ ye politicien minnu bɛ an sen kɔrɔ n'u t'a fɛ baara in ka tilen parce que n'a tilenna fanga bɛna bɔ olu bolo an dun hakili la an b'a fɛ fanga ka to an bolo a ka kɛ jamana kɔnɔdenw ta ye a kana kɛ politiciens ta ye bilen après 30 ans d'existence démocratie b'anw fɛ yan mais an ma nafa wɛrɛ ye a la
ni tiɲɛni tɛ donc ni an wulila k'an jɔ ɲɔna Hashim filɛ ka kɛlɛ min anw de ka kɛlɛ don anw de wulila ka fo ka yɛlɛma kɛ donc o yɛlɛma de kɔnɔna na Hashim nana a ye sira in ta a k'a b'a kun bila an y'a guider a y'a minɛ kelen don an bɛ yen n'a ka b'a bila don o don an bɛ wuli a fana nɔfɛ pour ne pas que o kana kɛ a bɛ sira min kan a k'a ta recul tɛ yen bilen déjà sira tara ka ban bon sigili kɔni position tɛ yen bilen an kɔni bɛ dugawu kɛ a ye a bɛ sira min kan ala ka ne a dɛmɛ k'a tant que a m'a bila jamana b'a kɔ jamanadenw b'a kɔ nka n'a y'a bila don o don a bɛ y'a ɲɛfɛ dɛ ala kana se o ma d'accord an b'a fɔ an bɛ Hashim an bɛ Choguel fana fo ani ministre de la défense ka baara kɔni kɛ a baara ka ɲi jamana kɔnɔdenw hakili la don pour le moment ala kana kɛ ko sira bila sira tɛ ko ɲuman ala k'o nɔgɔya n'u ye très bien baara kɛ alhamdulillah an b'aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn a ka nin hakilina in na ka se ka gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na k'u hakilinata ɲini jamana jɔliko la alhamdulillah an hakilina ye min ye kɛrɛnkɛrɛnyala Asimi sigili an y'an yɛrɛ ye jamana ko kɔnɔna la fɔlɔ an y'a ye k'a fɔ denmisɛnnin dɔ de gɛrɛla jamana marali la n'o y'a yɛrɛ ka kumakan ye k'ale ye jeune ye n'ala sɔnna ma n'an bɛɛ jɛra k'a dɛmɛ n'a ɲɛna a ɲɛna an bɛɛ ye ala k'an kisi n'a kɛra dɔwɛrɛ ye ala k'an bɛɛ kisi o ma donc o kumakan de bɛ ne hakili la toujours an bɛɛ kan ka jɛ de k'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan k'an hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka jamana ɲɛmɔgɔ in k'a dɛmɛ a ka baara la tiɲɛ na an ɲɛ bɛ min na kɔni o b'an bɛɛ nisɔndiya o b'an bɛɛ wasa tiɲɛ na hali bi a ka dɔ fara o baara kan a kana kɛrɛfɛ kuma ninnu ni kɛrɛfɛ kow lajɛ a k'i ɲɛsin objectif ma n'o de ye jamana ka ɲɛtaga jamana bɛ se ka bɔ bolo la cogoya min na an kɔni ɲɛ b'a la baara fɛn fɛn b'a la ka kɛ nin bɛɛ ye baara ɲuman de ye. Bon an ce a ka ɲinɛli la an b'a fo k'a barikada Hashim ka fanga sigi ne kɔni bolo kɔni a ka ɲi parce que munna an filɛ yɔrɔ min na bi bi naani a ye lafiya don Mali kɔnɔna na ani Bamakɔ kɔnɔna na Mali fan bɛɛ ne kɔni ka laɲini a ka to an kunna nin wagati na fɔlɔ fo a ka yɔrɔ basigi fo yɔrɔ ka basigi ka k'an sago ye a kana wuli fiyewu an kɔni ka dɛmɛ b'u bɛɛ lajɛlen de ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka faso lakana an ka dɛmɛ b'a bɛɛ lajɛlen ye wa an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini o kɔni kun ye ne ka ladilikan ye ka fɔ aw ɲɛna. Bon ne bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ Hashim ye bon n b'a fɔ vraiment alhamdulilahi rabbil alamina n bɛ ala fo k'a barikada ka Hashim fo ani Choguel Maga n'a ka gouvernement bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ani jamanaden bɛɛ lajɛlen a cɛkɔrɔba n'a musokɔrɔba denmisɛn fara maakɔrɔba n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ani an ka karamɔgɔbaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bon jamana ko na nin waati min na jamanajɔ filɛ nin ye an bɛɛ ye jamanaden de ne yɛrɛ fa ye sɔrɔsikɔrɔ ye ne fa ye Indochine kɛ i m'a fɔ ma mais jamanajɔ filɛ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don Mali tun bɛ situation min na an bɛɛ b'a kalama bon surtout kɔrɔnfɛla nin yɛrɛ la ne yɛrɛ tɛnɛmuso den a ka bogotigi 2 wallahi olu nana anw fɛ yan kelen bɛ ne dɔgɔmuso ba ka lagare fɛ yen kelen bɛ n denmuso dɔ bɛ yen o terimuso fɛ yen ko Muna o b'o fɛ yen baarakɛdenya la sabula k'a daba kan ko ɲɔnɔ 3 pa n tɛnɛmuso denkɛ nin yɛrɛ ko Bɔkari ale ko si 3 pa yɛrɛ k'ale k'u bɛɛ tun b'anw sɔrɔ yan bon vraiment an filɛ nin waati min na a ye weleli kɛ k'a fɔ vraiment u ka yɔrɔ stabilisera bon an bɛ ala fo k'a barikada ka Hashim n'a ka gouvernement fo i m'a fɔ u ka baara taabolo ka ɲi kojugu madama n'u bɛ ka continuer tiɲɛ ka tancogo la u bɛ sira min kan a ka ɲi kojugu an b'u dɛmɛ hali sini an ka dugawu b'u ye i m'a fɔ ma bamananw ko ten jamana filɛ nin o tuma c'est à dire an ka jamanaden jugu kuma ɲɛ tɛ pays tɔw la wa CEDEAO ko tan jamana ka gɛlɛn ne a don ta bɔ tan jamana tɛ jɔ yɔrɔnin kelen o dɔɔni-dɔɔni de don bamananw ko ten ni sugujɔminɛ ma bɔ a tɛ sokolon ka ɲɛ koyi i m'a fɔ ma bon an filɛ nin waati min na jamana taabolo ka ɲi kojugu an bɛ ala fo k'a barikada n'o tɛ anw yɛrɛ ka yɔrɔ min filɛ nin mansin filɛ nin ka baara kɛ san joli a yɔrɔ tun tɛ ka labɔ foncier ka dɔgɔ mais jusqu'à présent mansin filɛ nin a bɛ ka baara kɛ a bɛ ka caniveau bonya pour que ji bɛ se ka circuler cogo min na parce que an bɛ descendre de la ni sanji nana kojugu sanji bɛ don an ka bitigi kɔnɔ wallahi mais baara filɛ nin ka continuer de i m'a fɔ ma fan bɛɛ Hashim ka baarako kɔni fo ni mɔgɔ min yɛrɛ ko vraiment tɛ Hashim fɛ n t'a ka gouvernement fɛ n'o tɛ Hashim vraiment ça va aller franchement parler ouais an bɛ ala fo k'a barikada an y'u kalifa Alahu Taala la masa min tɛ kalifa tiɲɛ yarabi
an y'u kalifa ala la masa min tɛ kalifa ten ala ka kalifa minɛ kira ni bonya kama vraiment nous madama nous kɔni bɛ ka continuer ta vraiment ça va vraiment an b'u fo k'u barikada merci bien. D'accord kuma ka caman ne fɔ ka fɔ ka Asimi ye vraiment Asimi bɛ nin cogo la sisan a ka d'an ye kojugu ka d'an ye kojugu quoi hali ni Asimi y'a si bɛ kɛ fanga la Asimi ko tɛ dɛ mɔgɔ ko tɛ dɛ baara ko de don quoi so ne somɔgɔ don fo ka sugu fo ka dugu cɛ parce que n b'a dɔn n b'a bɔnna bɛ dɔn quoi mais n t'a ta ko mɔgɔ ko don n b'a ta de n t'a ta ko ko président ko don n b'a ta de ko jamana ko don quoi parce que Asimi bɛ ka fɛn min kɛ sisan bɛɛ ɲɛ b'a la jamana in bɛ cogo min na politimɔgɔw si bɛ kɛ fanga la a ma se ka foyi ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔ yan donc maɲi Ouattara ɲuman na politiciens si bɛ ka kuma la kuma ma mago ɲɛ donc ni mɔgɔ min na n'o daden ni an tɛ daden fana lajɛ bon a bɛ komi daden bɛ ka mago ɲɛ quoi Asimi ka taabolo a ka di ne ye kojugu quoi halisa ala ka dɔ fara a ka baara in kan quoi parce que mɔgɔ min b'a sara wari to k'a di jamana ma ko bɔn a ye n sara wari de n bɛ nin tigɛ ka bɔ n ta la k'a di jamana ma u ka baara kɛ n'a ye o tɛ wariko ye dɛ Asimi ye fantanden ne b'a kalan fantanden o tɛ wariko ye quoi so a nata de kan ka bonya ni a nata ma bonya se ka baga jamana de fɛ quoi bon mɔgɔ ma bɔ jamana fɛ an b'o fɛ parce que an bɛ jamana ko de la quoi an tɛ mɔgɔ ko la quoi Asimi a ka d'an ye bi a ka to a la sini a ka d'an ye sinikɛnɛ ka to a la quoi an b'a fɛ fo waati min fo population de ko bi a randi so a ka d'an ye waati bɛɛ lajɛlen na quoi parce que a bɛ k'an satisfait en vrai dire o de bɛ fɛ. ne bɛ hakilina bɛ n bolo ka di Asimi ma alhamdulilahi rabil alamina tando bɛ masa ramani Asimi kɔni an b'a fo k'a barikada Asimi y'anw yɛrɛ ka sɔrɔsi kɔrɔden ye kan kɔnɔ nka a bɛ ka baara min kɛ nin ye an bɛ bolo fala la hali sɔgɔmada ne bɛ ka dubabu kɛ Asimi ye yarabi a bɛ baara min na hali bi ala k'a ta fanga d'a ma k'a hakilina ɲuman d'a ma k'a kisi ɲin juguw ma yarabi a anw denw ye tɔɲɔ min kɛ an denw ye filiyasiri min kɛ sɔrɔsi denw na an ka sɔrɔsiw bɛ baara la bi u bɛ baara la sini ne yɛrɛ den bɛ fɔ ɲɔnɔ a y'a ka npogotigi 2 bila ka na di ne Awa ma ko baw k'u fanfɛla gwalen don a ko bɛnba dubabu kɛ ɲɔ hali yɔrɔ na olu bɛ ne bolo yan o tuma la Asimi kɔni ni fɛn min ban kuma sera ala bɛna ni sababu ɲuman dɔ de y'o ka ban Asimi ko nin kɛra sababu ɲuman de y'anw bolo Mali kɔnɔ o tuma la ala kana Asimi jigi sa la ala kana a jugu sa la hali bi a bɛ ka min ala ka barika don a ka kɛtaw la ala ka barika don kɛtaw la a ka kɛtaw yarabi ala ka ni mɔgɔ ɲumanw kan bɛɛ k'olu k'a kanubaga ye k'a denw lamɔ si di ala kana to janfa la ala kana to nkalon na ala kana to namara la a kɔni a diyara n ye dɛ kɔrɔnfɛla ko yɛrɛ bɛ cogo min na a fɔra a diyara ne den ye n wele a ko bɛnba alhamdulilayi bi anw bɛ ka yaala bi an ka kɔrɔnfɛla bɛ ka na an tɛ hali u tun tɛ se ka bɔ k'u ka balow bɛ jeni an sigilen bɛ an tɔɲɔlen bɛ sigili min na nka Asimi ala n'a Asimi hali bi an ka dubabu bɛ Asimi ye dɛ hali bi ala ka sankɔrɔta di Asimi ma ala ka tiɲɛ di Asimi ma ala kana Asimi to janfa la ala ka dɛmɛbaga ɲuman ala ka dɛmɛ ɲinjugu ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma ɲinjugu ala k'u ɲɔti ka bɔ yen masa ramani b'u juguya cogo cogo ma ala k'u juguya k'u ta tiɲɛ ka bɔ an kan ka na n'an ka faso jɔbaga ɲumanw ye ka balo ɲuman d'a ma musokɔrɔbaw k'u fa k'u yanga a banna. a barika ka bon ka tɛmɛ Asimi a y'a jama lafiya yarabi ama sijan bɛ ala bolo ala k'a di a ma kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'a di a ma a y'an lafiya jamana lafiya cogo min na yarabi ama lafiya bɛ ala bolo ala k'a di a ma an y'a kalifa ala la k'a bila jurulayi kaba kɔrɔ yarabi ama ala kana jugu sa u la bon de an tɛ se ka fɔ k'a s'a danna bonya min kɛ jamana nin kɔnɔ wala Asimi an tɛ se k'a fɔ k'a s'a danna an mɔgɔkɔrɔbaw an lafiyara bi an lafiya sini an bɛ dumuni kɛ k'an fa ala na sɔrɔsikɔrɔ la wari tun bɛ tigɛ k'Asimi y'i sen da o kan k'aw bɔ wo la k'o di anw sɔrɔsikɔrɔ kisabaatɔw ma ala d'aw ma ala kana to janfara ala kana to namara la ala kana to nkalon na nkalon min tiɲɛ bɔ de ala kana n'u da la yarabi ama a jugu lafiya yɔrɔ kɛ bɛ Gabriel Touré ma fɔsɔkɛtɔw b'o baara fara ka mɛsi don la o tigi tora ye a jugu ye mɔgɔ ye Mali in kɔnɔ ala kɛ mobili ka k'o sen kari ka tila k'o lafiya yɔrɔ bɛ Gabriel Touré ma Gabriel Touré k'o b'o baara fara fɔsɛ k'o mɛsi don b'o baara kɔnɔ o tigi sa a jugu ye mɔgɔ ye Kasimu wala an b'a fɛ bi an b'a fɛ sini n'i ko k'i ye Kasimu fɛ o tuma an t'i fɛ wala maliyɛnw t'i fɛ i ye maliyɛnw jugu de ye mɔgɔ k'i tɛ Kasimu fɛ e ye Mali faso jugu de ye faso b'a lafiya mɔgɔkɔrɔbaw bɛ lafiya parce que n'anw de lafiyara kɔrɔ k'an lafiyara an bɛ dumuni kɛ k'an fa an ta cɛw dumuni sa o
on ambe musorobili ambe barka da kasumye ka barka da de bawuye ka de barka da faso jo bawuye mo ye faso jo ala ka jo mo ma jo ala ka jo amali nye bulu frabi ala bulu ante bulu jura mi ni ka kasum kura oyoy mi fa production jabrani kan bago aw yɛrɛ bɔra sisan nɔ ka jamanadenw ka hakilinataw bɛɛ lajɛlen mɛn aw yɛrɛ ka hakilina ye mun ye a y'olu bila commentaire la aw kana ɲina fana ka j'aime baden kɛ ani ka aw abonné an ka chaîne na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ